MK Espoir Malikura Jigi o jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye n'u b'a wele coordinateur. Mɔgɔ caman ye Malikura kuma fɔ. Ne hakili b'a la décembre kalo tile 10 san 1990 Senidi ye taamaba fɔlɔ min kɛ ka Musa ka fanga ka jigili kuma fɔ. An bɔra Place de la Liberté la n'o ye Bamako mairie-ba kɛnɛ ye ka taama ka Madu Konate ka sira minɛ. An selen ayiwa Bamakura hakili b'a la hali bi Bamakura Madu Konate ka yɔrɔ yɛrɛ la u ka duba yɔrɔ la jama tun tonnen bɛ yen. Jama de bɛna tɛgɛrɛ fɔ ka dɔnkili da. An tɛ kɔrɔlen fɛ fo kura. An tɛ kɔrɔlen fɛ fo kura. Kabini o don Malikura kuma fɔra. A ma don an ka politiki sɛbɛnw de kɔnɔ, an ka politiki hakili, an ka politiki taabolo. A ma don o de kɔnɔ nka bɛɛ jɔra n'a ye k'a fɔ ko ni yɛlɛma bɛ don ko la an k'an ka kɔrɔlen min sigilen bɛ an ka bɔ o kan. Ni dun ko kɔrɔlen min bɛ sigilen bɛ i b'o kan ayiwa wajibi i bɛ kura de sigi. Anw hakili taara o bɛɛ de la ayiwa ka an tɔgɔ da Malikura. Politiki tɔn dɔ bɛ yan muso dɔ de y'a ɲɛmɔgɔ ye nin y'a san 6 ye a ka politiki tɔn tɔgɔ la a kɛlen bɛ ka Malikura tugu a la. N ko politiki tɔn maa wɛrɛw ye Malikura kuma fɔ anw ma a ta maa wɛrɛ fɛ ni jamaw ka kumakan tɛ. Anw yɛrɛ tun t'o politiki muso ni a n'a ka tɔn politiki tɔn anw tun t'o kalama yɛrɛ. Sisan a kɛra bɛɛ ka hakililata ye. Anw b'a fɔ M5 b'a fɔ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a ka kumakan de don. Gouvernement b'a fɔ ayiwa Mali fantan naani bɛɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ Ala ni an ka kɛlɛ sababuya la Malikura de kɛlen bɛ ayiwa kumakan ye a kɛra sanga yɛrɛ ye. Alors an bɛ min ɲini jamanaden bɛɛ ka duwawu k'a ye gɛlɛya min b'a da la bi n'o ye bana min kɛlen bɛ k'a lada a k'a yɛrɛ sɔrɔ a ka kɛnɛya ayiwa a jɔyɔrɔ ye min ye a k'o fin jamana jɔcogo la. Ala k'a dɛmɛ bana nin ka ban. Sɛgɛn fana ye bana de ye o. N'i sɛgɛnna n'i m'i lafiɲɛ bɔ i b'i da. Sɛgɛn fana ye bana de ye. Nka ŋunuŋunukan min cayara o de man ɲi. Bɛɛ b'i ta fɔ a la. A ka kan Ala ni a jɔyɔrɔ jamana kɔnɔna na jamana gouvernement na a ka kan ayiwa gouvernement k'i da don a la tuma ni tuma ayiwa ka kibaruya di mɔgɔw ma ka mɔgɔw kunnafoni k'a ɲini mɔgɔw fana fɛ ayiwa u k'u da de nin fɛn nin kan bari kuma bɛɛ bɛ fɔ o man ɲi o bɛ mɔgɔw hakili tiɲɛ i b'a fɛ o i t'a fɛ o maaya min b'an fɛ yan o bɛ bɛɛ bila ayiwa ka duwawu k'a ye k'a fɔ Ala k'a bɔ nin bana nin na ni bana don Ala k'a bɔ a sɛgɛn na ayiwa ni sɛgɛn don bari a jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔna na. Premier ministre ma taa o président ma labila fana a ka kan Sadio Kamara ka kɛ
ayiwa premier ministre par intérim ye bari n'i ye gouvernement tableau lajɛ mɔgɔw min bɛ dada ɲɔgɔn kan olu de bɛ se ka falen lase i dalen bɛ mɔgɔ min kan n'i dun ye gouvernement lajɛ ni premier ministre bɔra yen Sadio Kamara de bɛ na ale de ye gouvernement ɲɛmɔgɔ filanan ye donc a ka kan ayiwa ale ka k'a ye baara bɛ kɛ ten décision kura don bari a kuma de bɛ sɛbɛn k'a fɔ nka bɛɛ hakili kan ka to a la k'a fɔ ko ni a bɛ kɛ a kan ka k'ale de ye Gawo ka wuli ka jɔ o ma bali n na bari nin y'a san 9 ye kabini nin balaw ninnu bɛ daminɛ tuma min na Gawukaw de wililen bɛ k'u jɔ don o don denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan u banna ayiwa mɔgɔ min t'u murutira ni MNA don u banna olu ka muruti ma an'u ye gɛlɛya min lase Gawo dugu ma Tombouctou dugu ma Kidal dugu ma Mali fantan naani bɛɛ ma u wulila u bɔra k'a fɔ o wulikajɔ y'a to balawu caman ser'u ma mugu yɛrɛ tir'u la ka maaw fa o wulikajɔ y'a to ayiwa a dɔnna k'a fɔ ko Gawukaw ye mɔgɔw ye u tɛ n'u kamankun jigi maa si ye ayiwa u wulila banbagatiw ko don nafolo bɛ mɔgɔw min bolo walama mɔgɔw min ye denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye ou ye maakɔrɔbaw ka ɲɛmɔgɔ ye k'i ban olu ka kɛwalew ma u y'a daminɛ k'olu fa o si m'a to Gawukaw ka wulikajɔ dabila u ye fɛn min kɛ kɔsa in na a ka kan ka ladili de tun don bari a tun lajɔra a ma mɛn k'u tun kan ka taa u taara don min u tun kan ka taa o don donc olu ka wajibiya ladili ma to n'u taara Faransi ni Mali tun bɛnna don min kan u taara o don nka u ye bɔli min kɛ a ka kan o ye k'a f'u ye ayiwa anw hakili ma bɔ ayiwa ko an ka taa hali n'a sɔrɔ u m'a fɔ nka anw min ye politikimɔgɔw ye n'an bɛ hakili jagabɔ fana kɛ n'an bɛ sɛbɛnw lajɛ an b'a dɔn ko o don tun y'u ka don laban ye ka taa u ye nin kuma fɔ a mɛnna kabini u ka sɔrɔsikinw ɲɔgɔnna 5 tun bɛ yan u bɛ nin kuma fɔ la an b'u jaabi ni fɛn min ye olu ka sɔrɔsikinw min bɛ yan min tun bɛ yan ni mɔgɔ 1000 ni mobili mɔgɔ 5000 ni mobili 1000 ye dakabana minɛnw sɔrɔsi minɛnw olu de tun b'u bolo o ye tiɲɛni baliya u nana tuma min na ko tiɲɛni tun bɛ ayiwa Kidal mara de la kɔrɔyan fan fɛ i tun b'a sɔrɔ gɛrɛgɛrɛw tun bɛ mɔgɔw sɔrɔ fagaliw tun bɛ kɛ yen mugu tun bɛ ci yen nka olu nalen san 2 kɔfɛ gɛlɛya min donna ayiwa Mali cɛmancɛyɔrɔ la n'o ye Moti mara ye Maliyɛn tɛ se ka hakili bɔ o ko badabada bala fagaliw min kɛra adamadenw na dugu min cira baganw min fagara baganw min suɲɛna maa si hakili se ka bɔ o kɔ kosɛbɛ Ogosagu Kosa in na Jalasagu Bankas mara la Koro mara la Banɲagara mara la Douanza mara la fagali ka tila ka jɛnsɛn jamana fan bɛɛ fɛ Kangaba mara de la n'u ma se yen fɔlɔ n'o tɛ u sera fan bɛɛ i bɛ se k'a fɔ fana ko Kayi mara yɔrɔ dɔ la u ma se yen nka u sera fan bɛɛ u t'o kuma fɔ o anw ka mɔgɔw de sara u b'a fɔ fana k'a fɔ k'olu ka maa 50 ni maa 9 sara maa 50 ni maa 9 min sara Mali kelen tɛ jamana 3 de don Mali Burkina ani Niger Sahel kɔnɔna na u sara yen mɔgɔw min sara u ma sa muguda la
n'u ma sa kan kɔnɔ ayiwa u ka mobili pɛrɛnna ayiwa mugujugu kan alors bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u ka dɛmɛ banbagatiw ma o ka ca kɔsa in na an ka minisiri min b'i janto an ni jamana kɛnɛma mɔgɔw ka fɛn na a y'i da don a kuma na ka Nations Unies ka sɛbɛn bila ka t'u ma k'a jira ko Faransi bi bi in na a bɛ an ka banbagatiw dɛmɛ a m'a fɔ fu kan a y'a fɔ lɛgɛsɛ ne hakilata ye fɛn min ye n bɛ n sɛmɛ Modibo Keyita ka kumakan dɔ la nin y'a san 58 nin y'o ye a y'a fɔ Congo balawu tun bɛ Congo a ko k'a sirannen don balawu min bɛ Congo o balawu nin kana se Congo jamana tɔw la o balawu nin kana se a b'a farafinna bɛɛ la bari tubabu tɛna an to yen a ko ten a ko k'an kan k'an janto fɛn min na an m'a fɔ k'a fɔ k'an t'an tɛgɛ di maa ma nka fangaba yɛrɛ yɛrɛ min b'a to anw ka jamana bɛ bɔ kɛlɛya kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ kɛlɛ kɔnɔna na o ye an yɛrɛ k'an cɛsiri ayiwa ka an ka sɔrɔdasiw jɛkulu k'olu labɛn kosɛbɛ olu bɛ se ka ninnu mɔgɔw labɛn bɔ kɛnɛma cogoya min na n'o tɛ mɔgɔ si ma k'a fɔ k'i b'i jigi da jamana wɛrɛ kan ayiwa k'i bɔ bolo la jɛkulu kura tɛ ayiwa M5 RFP jɛkulu kura ma sigi a ɲɛmɔgɔ kunda de comité stratégique n'a bɛ wele ten o de sigira o sigilen o de tɔgɔ comité stratégique M5 RFP Malikura bari an kɛlen ka nin tɔn nin sigi nin tɔnbolo nin sigi hakililata fɔlɔ ye fɛn min ye transition bɛ labɛn cogoya min na gɛlɛya min b'a kɔnɔ o bɛ ɲɛnabɔ cogoya min na a taabolo an y'o o de bɔ kɛnɛ kan k'o fɔ an ye sigiyɔrɔma 10 k'an hakili jagabɔ k'o la ka tila sigiyɔrɔma 17 k'o sigiyɔrɔma 10 nin k'o kɔnɔlaw fira k'o jira mɔgɔw la anw jɔlen bɛ o fɛn kelen in kan hali bi o de y'a to an ko tɔn kura tɛ n'i ko k'i bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ka jamana baara kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna na k'o ban a gɛlɛyaba ye mun ye kɛlɛ min b'an ka bulonda la kɛlɛ min b'an ka sokɔnɔnaw na f'i ka jama de fara ɲɔgɔn kan anw t'a daminɛ ni jama farafarali ye nka mɔgɔw min tun b'an ɲɛma olu dɛsɛra u y'u kɔ di ayiwa an ka hakililata la an ka taabolo ɲuman na an ka baara kɛra o de ye nka yanni an ka se bi ma an ye a kɛlɛ kɛ an ka comité stratégique kɔnɔna na k'a ɲɛfɔ ayiwa fɛn min tɛ bɛn an ka a yɛlɛma ayiwa an kana taa fili la ka transition ɲuman sigi transition bɛ i y'a faamuya la Malikura turuma damadɔw sigi nka transition kɔfɛ n'an ma kɛ yen ni jamana dira maaw ma minnu tɛ jamana fɛ fɛn o fɛn sɔrɔla ka basigi u b'olu bɛɛ bɔ yen fɛn min y'a kɛ bi bi in na comité stratégique min n'an y'olu falen fɛn o fɛn min y'a kɛ bi bi in na o si t'a to ayiwa an ka cɛmancɛ fanga ɲuman sigi ka Malikura turuma dabadɔw sigi ka tila ka ni kalataw kɛra ayiwa ka fanga di maaw ma min b'u janto jamana na n tɛ fɛ k'an da don PM ka kow la bi bi in na bari an bɛɛ hakili kan ka to a la de
k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya la a bɛ degun na nka anw mɔgɔ jumɛn bɛ nin fɛn nin ɲɛmɔgɔya la Modibo Sidibe premier ministre Konima Sidibe n'o y'an ka président ye bibi in na a kɛra ministre ye ayiwa cɛmancɛ fanga fɔlɔfɔlɔ la ATT ka président kɔnɔna na maliyɛn bɛɛ b'a dɔn a ye baara ɲuman min kɛ yuruguyurugu kɛlɛli la a tilala ka kɛ ministre ye IBK fɛn na u ma bɛn a la de Mohamed Ali Bachili a kɛra ministre ye mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ ni ye nin saba nin fɛn o fɛn fɔ sisan jɔnni y'a mɛn k'a fɔ k'u sen donna yuruguyurugu la n'u Togo y'a to a ka kalabanciya la k'a fɔ ko logements sociaux ko a nɔ bɛ yuruguyurugu la a ye mun fɔ a ye mɔgɔ tɔgɔ di min bɛ tɔn na min bɛ se ka o fɛsɛfɛsɛ Ndiaye ale ye mɔgɔw min bɛ logements sociaux a ɲini ka k'u ta ye a ye a fɔ ko ale ye fanga d'u ma logements sociaux min minɛna mɔgɔw la ni yamaruya b'a ale bolo sariya ta fanfɛla la k'a di maa min ka d'a ye a ma kɛ ten a y'olu de wele ayiwa o y'a ɲɛnabɔ o cɛ yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko o ye tiɲɛ o ye lakika ye maaw bɛ nkalontigɛ caman na Madame Sy jɔnni t'a dɔn Mali kɔnɔna na yan an tɛ a banna a ye cɛsiri min kɛ ayiwa 91 la Musa kɛlɛli la ne yɛrɛ ne bɛ mun kɛ ministriya ko la ne bɔra a la 2007 2011 ATT nana nɔfɛ ko n ka don a la n ko n tɛ don a ko ne tɛ don Sadi k'a ka mɔgɔ dɔ di Sadi mɔgɔw y'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko anw tɛ don nin gouvernement nin na bari u ka baara man ɲi IBK ka deuxième tour la an y'a dɛmɛ a kɛlen ka fanga sɔrɔ a ko ko tɔn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni hakili b'a la tɔn farala ɲɔgɔn kan Radisson de la k'u ka t'u bolo nɔ bolo sɛbɛnna k'a fɔ k'u bɛ fanga ta ɲɔgɔn fɛ anw taara f'u ye ne yɛrɛ de tun don ni mɔgɔ fila tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Mohamed Aga kɛra tan n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa f'u ye k'a fɔ anw tɛ se ka na nin tɔn sugu la bɔra anw hakili la anw ye baara kɛ IBK ka sɔrɔ kɛ jamana bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na nka tɔnw bɛ faralen ɲɔgɔn kan cogoya min na bi bi in na tɔn caman bɛ yen jamana yɛlɛmali ko t'olu kɔnɔ alors anw tɛ se ka don o la n'an ninnu tun donna a kɔnɔ an tun bɛ kɛ ministre ye mɔgɔw k'a lajɛ fana k'a fɔ ko 2012 a y'a kɛlen ka fanga ta gouvernement fɛn o fɛn kɛra Sadi ka mɔgɔ ma y'a la maliyɛnw ka sabali ka sɔbɛ sen ta k'o ɲɛ yɛlɛ ayiwa propagande de bɛ kɛla ka mɔgɔw kɔ di anw na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko anw ta ye Maliko de ye anw ta ye Maliko de ye u k'u kɔfilɛ k'a lajɛ anw ye baara min kɛ jamana nin ye n'a y'a sɔrɔ Maliko tun tɛ ayiwa an bɛɛ tun bɛ kɛ bana ye bi nafolotigiw ye an ye baara kɛ k'an cɛsiri Mali ye n b'a fɔ tuguni maliyɛnw ye u ka sɔbɛ sen ta u k'u ɲɛ yɛlɛ bari kuma wɛrɛ b'u da ko denmisɛnnin ninnu bɛ tugu ninnu cɛkɔrɔba ninnu nɔfɛ mun na u tɛ se u dɛsɛlen don u bɛ fɛn ɲini de la u hakili bɔra k'a fɔ ko an ye jamanadenw de ye u hakili bɔra k'a fɔ ko an ka laada la cɛkɔrɔba jɔyɔrɔ ka bon hakili ɲumanya la hakili jagabɔ la
hali n'a kɛra k'a fɔ ko an b'u bilasira nka an bɛ jamana nin dɔn kɛlɛ nin wuli n ko cɛkɔrɔbaw de y'a kɛ cɛkɔrɔbaw dun tun jɔlen bɛ n'a ye o cɛkɔrɔbaw de ye hakili jagabɔ kɛ u bɛ kan mɛn anw cɛkɔrɔba min mɛn anw de ye hakili jagabɔ kɛ k'a fɛ kabini an tɛ a banna ne tun tɛ yan o tuma nka an tɛ a banna ni cɛkɔrɔba kelen ninnu de ye nin baara nin kɛ i bɛ k'a ye mɔgɔw wele don min na k'an to nin kɛlɛ in na k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ anw ka mɔgɔw de taara anw y'an ban k'a fɔ ko abada an ye kɛlɛ daminɛ ni kumakan min ye an bɛ taa n'o kumakan kelen de ye ne bɛ fɛ k'o de fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'u cɛsiri an ka fara ɲɔgɔn kan bari kɛlɛ min b'an dala bi bi in na kɛlɛ dabalilen de don tubabuw fɛ nin y'a san 25 ye u y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko fɛnw min b'an ka dugukolo jukɔrɔla la n'i ye kɛmɛ sara o kɛmɛ sara ta an ka dugukolo jukɔrɔla la i b'a sɔrɔ 80 de an ka dugukolo jukɔrɔla la nafolo bɛ se ka bɔ yen fɛnw min don fana ayiwa tubabu jamanaw u ka usine baw u tɛ se ka baara kɛ olu kɔ ayiwa ji fana b'an fɛ an ka dugukolo jukɔrɔla la ji sanuyalen banna tubabuw fɛ yen pewu ayiwa o laban na u bɛna kɛlɛ wuli ji min bɛ an ka cɛncɛn jukɔrɔla la ayiwa min ye dugukolo ye cikɛ bɛ se ka kɛ dugukolo min kan parce que olu fana fɛ yen dugukolo t'u fɛ yen bilen ka ci kɛ diɲɛ du jama bɛ an ka caya diɲɛ kɔnɔna na n'i ye an ka dugukolo min ni cikɛ bɛ se ka k'a la 43 hectares la o dugukolo de b'anw fɛ yan cikɛ ɲɛnama bɛ se ka kɛ min na non mali dɔrɔn 43 ni mɔgɔw tɛ hectare la u k'a ye balontan kɛnɛ hectare ka bon n'o ye dɔɔnin o 43 o de bɛ an ka jamana kɔnɔ na baji bɛ yan baji 2 kɔ ka ca tile bɛ yan cɛncɛn bɛ yan foyi wɛrɛ t'an ka jamana kɔnɔ ka mɔgɔw sɔrɔ cɛ ni musow jamana kanu bɛ minnu na minnu bɛ se baara la minnu tilennen don bɛnkanikɛlaw tɛ u tɛ yuguriw kɛ u bɛ baara de kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la ayiwa an ka jamana nin bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cɛ ka si t'o la fo ka ɲɛ san 10 maa ɲɛnama sɔrɔla ka jamana ɲɛmɔgɔya d'o tigi ma san 10 a bɛ kɛ jamana nafoloma ye sanu bɛ yan a tɛ kɛ foyi ye jama bɛ yan a tɛ kɛ foyi ye fɛn min bɔra Buguni sisan n'o ye lithium ye o yɛrɛ bi bi in na nafa min b'o la ayiwa tubabu kunda o ka bon ni fɛn bɛɛ ye lithium bɛ yen cobalt bɛ yen coltan bɛ yen uranium bɛ yen ayiwa taji fana bɛ yen gaz fana bɛ yen nin bɛɛ Mali la nɛgɛ bɛ yan bauxite bɛ yan u mago bɛ nin bɛɛ la mɔgɔ tilennen ani mɔgɔ min bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ ko anw man k'a bɔ k'a di tɔw ma an bɛ se ka bɛn a la de bari nafolo b'olu de bolo dɔnniya b'olu de bolo an b'an ka usines de kɛ yan an b'an ka courants de labɛn ka ji lase mɔgɔw ma ka courant lase bɛɛ ma o baara nin bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔna na nka fɔ jamana ka di ye dɛ fo y'a kɛ mɔgɔ tilennen ye dɛ an dɛsɛlen bɛ o de la kabini Modibo tile banna Modibo bɛ sa so tun t'a bolo bari a ka so kelen min tun b'a bolo a tun y'o di Mali ma u tilala k'a segin a ma de franc malien 40,000 de tun b'a kun a ka compte la
banque la n'o ye CFA wa mugan ye ne yɛrɛ bɛnkɛ tun bɛ Modibo ka gouvernement na Ousmane Ba a dalen bɛ n ba kan a bɛ ban don min na plutôt u bɛ minɛ don min na so t'a bolo fɔra maliyɛn wa mugan de tun bɛ a ka compte la u taara ka denbaya labɔ so kɔnɔ ale ka so tun ɲɛsinnen bɛ ENSUP ma a taara so ta u taara so ta n bɛ nakura de ale dun kɛra ministre ye Haute-Volta n'o ye Burkina bɛ bi a kɛra ministre ye Fédération du Mali la a kɛra ministre ye yan donc 100 ans a bɛ ministeriya la ayiwa dɔgɔtɔrɔ fana don so t'a bolo wari t'a bolo jamana kanu ka baara kɛ maliyɛnw bɛ se k'o fɔ yɔrɔ bɛɛ u ka taa mɔgɔw ɲininka o mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ gouvernement na o Amadou Djikɔrɔni ale tun ye librairie populaire ɲɛmɔgɔ ye so tun t'a bolo a tun bɛ so min kɔnɔ u ka duba so de don faso de don a o mɔgɔ caman bɛ Mali la yan an bɛ fɛ k'olu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ jama wulila cogoya min na M5 kɔnɔna na M5 din kɔnɔna na n y'a fɔ don dɔ la yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan rond-point de l'indépendance la n ko an bɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko fanga jugu nin ka bɔ yen n b'a fɔ aw ye aw hakili kana bɔ fɛn dɔ kɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ na kɔfɛ hali n'a kɛra anw ye n'an ma sira ɲuman ta an bɛ kan ka layidu min ta ɲɔgɔn ye yan n'an m'o sira ta a ye wuli ka na nin kɛnɛ nin kan ayiwa a k'a kɛlɛ kɛ n bɛ n ka kuma laban maliyɛnw k'u hakili jagabɔ o kan